Sirifila jakanso filɛbagaw, foli ni waleɲumandɔn o bɛ kɛ aw ye. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma. Nin n ko ka lase min bɛ kɛ nin tuma ninnu fɛ, aw aw kɔni bɛ a fɔ an ye tuma bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko n ko ka lase in, ko aw b'a lamɛn. O la, foli bɛ kɛ aw ye, ka aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn, aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ, Sirifila jakanso ɲɛmaayaso tɔgɔ la. O la, nin ko ka lase in, i n'a fɔ aw delinan ko don cogoya min na, an bɛ wele bila an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma, olu ka na ɲɛfɔ kɔrɔlenw kan. Haka ja, hali minnu tɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye, n'u bɛ mɔgɔkɔrɔba kanw dɔn, an bɛ olu wele ka na ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Olu bɛ bɔ an ka nko karamɔgɔbaw la. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an ka nko karamɔgɔ in de tun bɛ kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw ɲɛ b'a la, a tɔgɔ de ye ko Mamadu Fofana, bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bakɔrɔba. Karamɔgɔ, i ni jɔ. Ka jɔ sabati ka wuruki ka lɔgu ka banba ka to a ma. Ala m'o kɛra. Aw b'a kalama k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen, karamɔgɔ Mamadu Fofana Bakɔrɔba de tun bɛ an ka kɛnɛ kan, wa bi fɛnɛ ale bɛ kɛnɛ kan. Nka fɔlɔ, yanni an ka kuma di a ma, an b'a fɔ aw ye k'a fɔ ale de ye nko kafa jula ye, n'o ye nko kafa feerelaba ye Bamakɔ arayida la. Ani nko kafa feere dɔrɔn tɛ, ale de ye wulikajɔ kɛ walasa maliyɛnw, an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nko kafa sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. A y'o baaraba kɛ an ye. O kɔfɛ, a ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin arajola kumaw ma, ale ni ka jɛmukanw sigi yɔrɔw la walasa mɔgɔw bɛ se ka bɔ nkoko kunpan cogoya min na, ka nkoko ɲɛf'u ye a 12. Bi, karamɔgɔ Bakɔrɔba Fofana, a bɛ an ka kɛnɛ kan tuguni. Nka fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye, sabu dɔgɔkun tɛmɛnen, an ye an kumana nɔ an bɛnba wangaranw, olu nacogoya yan, ani bɛnkan dɔw de bɛ yen nɔ, ni o de ye k'a fɔ ko bɛnbaw ko an ka tagama ni ɲɔgɔnna to ye, ni ɲɔgɔn gasima tanga ye, ni ɲɔgɔn jigi sigi ye, ni ka i jigi sɛmɛ ɲɔgɔn na ye, ni an b'a fɔ ma o forobafɔli la ko jɔ. Sabula an y'a fɔ yan nɔ, n'i ko mɔgɔ ma ko jɔ y'i ma, o de ye salamu ye arabu fɛ. Ni u ko mɔgɔ ma ko salam, o kɔrɔ de ye muru tɛ n bolo k'i faga, bese min bɛ n bolo, n tɛ n'i faga la, marifa min bɛ n bolo, i lakananan don. Anw fana fɛ yan nɔ, o de kelen bɛ yan ko jɔ. Karamɔgɔ bɛ o de kan, a y'a bila yɔrɔ min na, o de ye an kan ka to o de kan cogoya min na. Ɔ, i y'a fɔ ko a bɛ i n'a fɔ le wangarandugu bɛnkan a bɛ ka masɔsɔ, sabula sojanw jɔra, dɔnniya kuraw kɛra, maramafɛn caman sɔrɔla, k'a sɔrɔ fulakɛ ni a ka berenin ni misi 1000, berenin kelen b'a bolo, ani misi 1000 bɛna tɛmɛ dugu la, mɔgɔ si tɛ taa bin a ka ɲɛfɛ ka hali a ka nɔnɔ minɛ a la. Ɔ, sisan maramafɛnw sɔrɔla, karamɔgɔ, fɛnw bɛɛ tiɲɛna. Ayiwa, Ala m'an bɛnna sababu ma ka daminɛ marikalange tɔgɔ la, ka tingi ni jɔ ɲini a fɛ hali bi o sa a k'o kɛ kiraw salatigi ye, a n'a ka bo dungɔ sanuma bɛɛ lajɛlen, ani yɛrɛkoloba bɛɛ, fɛn o fɛn sen bɛ ale tonda ma, ka taa se fo sulata don ma. Ala m'o kɛra. O kɔfɛ, an bɛ foli lase lamɛnbaaw ma hali bi o sa, k'a fɔ yarabi Ala ka labanko ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma. I y'a fɔ cogo min na, alihamudulila, an y'a bila yɔrɔ min na, an b'a ta i coyi. O kɔfɛ, an tun bɛ jakanko yɛrɛ kuma na, i komi an y'a datugu o la. Alihamudulila, an bɛ sababu fo, n'o ye tele yɛrɛ sababu ye, ka foli lase a bɔra sababu o sababu la, Ala ka barika don an n'u bɛɛ lajɛlen la, ka labanko ɲuman d'an n'u bɛɛ ma. K'a fɔ munna an bɛ taa ka segin kɛ o kan, bi bi na, bɛɛ b'a dɔn ko kɛlɛminɛn belebeleba dɔ de ye jakanko ninnu, kibaruya ninnu laseli ninnu. Ɔ, jakan fana ye ala belebeleba ye. O la, Ala yɛrɛ ko mɔgɔ an ma ko juguw bɛ fɛn o fɛn labɛn minɛn na, a yɛrɛ k'o ɲɔgɔnna labɛn. Tɛ kumaden a bɛɛ tɛ ko ka taa nɛgɛ gosi ka marifa dama dilan dɛ. Ayi, juguw bɛ fɛn o fɛn labɛn aw kama, a yɛrɛ fana ka fɛn labɛn u ta ɲɔgɔn walima fɛn wɛrɛ min ka bon n'o ye, min b'u siran. O la, mɔgɔ kɔni bi bi in na, diɲɛ bila ɲɔgɔnma sira in na, jakan tɛ ko dennin ye a la. O tuma, mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ maa ma ko Musa Juguni, k'o tɛ maa kɛ Musa Juguni ye fo n'i yɛrɛ ko naamu. O tuma, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. N'an yɛrɛ y'an sigi ten ka, alihamudulila, sababu minnu sera ka sɔrɔ ka se k'o fana dɔ kɛ, an bɛ foli lase o ma. N'o bɔra, i ye jɔ fɔ cogo min na, n y'a f'i ye, bɛnbaw y'a bila minɛn saba belebele min kɔnɔ, n ko jɔ farikolo sifon, n'i y'a bila maa kan, a tigi tɛ tɔɔrɔ si ma o kɔnɔ. A nɛnkun, o tɛ tɔɔrɔ si ma a kumakan na. A dusukun, o tɛ ŋaniya jugu ta k'i sɛgɛrɛ. Ɔ, an ka mɔgɔbaw fana ye hali o jɔ don mɔgɔ kelen ni mɔgɔ 30 ni kɔ de ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que mɔgɔ kelen ni mɔgɔ 30 de bɛ tulonkɛɲɔgɔnya kɛ, nka jɔw bɛɛ lajɛlen n'u damataw don, a bɛɛ n'a daba kaban don. Ɔ, fo siya dɔw, dugu dɔw, kabila dɔw, u ye jɔ kelen don olu ni ɲɔgɔn cɛ. O de kama an y'a fɔ tuma min na kuranɛ bɛ dalaminɛ an ka kan na, i n'a fɔ n'o ye nko ye, ani an ka karamɔgɔw b'a kɔrɔfɔli min kɛ, olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko kisi de don, n'o ye jɔ ye. Olu ye salamu de bila o minɛn kɔnɔ. Bon, a dun b'o minɛn in de la, a laɲini yɛrɛ de y'o ye. I y'a faamuya? O la an y'a fɔ n ko arabuw fɛ yen, n ko hali olu ma fɛn min kɛ, bari anw dɔlen don ni jɔ ni lafiya ye. Bon, anw fɛ yan kurundu in kɔnɔ, n kun ye kurundu min fɔ Sunjata ka kurundu in na, walasa ka kisi adamaden fagali ni adamaden ko saya kuma yɛrɛ ma. Sabu a kana mɛn bilen ko dɔ ye dɔ dɔ de faga bilen, walima ka bɛn a kan. Mɔgɔ de tɛ mɔgɔ jijugu min yɛrɛ, kuma tɛ k'a fɔ k'a y'a faga. A nana jira k'a fɔ, bon, anw fɛ yan mara, i n'a fɔ tuma dɔ la se bɛ kɛ fa dɔ fɛ, i n'a fɔ Sumaworo ko ninnu, Wagadu ko, wala yɛlɛma yɛlɛma yɔrɔ dɔ la. O de ye diɲɛ laada ye. Hali bi bi na, a bi ten. Hali b'a ko civilisation ba min kɛra, i b'a ye waati dɔ la jamana dɔw tun tɛ ko fɛn na, mais bi bi na olu bɛ ka yɛlɛma. O bɛ fɔlɔfɔlɔ la, dɔw tun bɛ sanfɛ, bi bi na olu bɛ ka jigin. Ɔ, mais tuma min na Manden kelen k'a ka fanga sɔrɔ, k'a ka kurukanfuga gwara kɛ san 1236 kaba, u kɛlen ka ladɛ kɛ, n'o ye conférence ba min kɛra, n'u ye sariya min dilan, o sariya in na, pour que maafa kisi ka kɛ a ma, ani nafoloko ninnu ni kɛlɛko ninnu. I b'a dɔn ko kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ k'a kun ye ko saba de ye: fɛnko, lɔyɔrɔ ko ani ɲɔgɔn faamubaliya. N'i ye kɛlɛ o kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ, k'a bɛ nin saba de kan. Wa a bɛɛ de ye nin saba ye. Ko saba dɔrɔn. Ko saba dɔrɔn. I n'a fɔ? Fɛnko. Ni u tɛ ka kɛlɛ fɛn nɔfɛ. Fɛn nɔfɛ, n'a tɛ dugu jukɔrɔ fɛn nɔfɛ, a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ. A kɔni fɛnko de nɔfɛ a b'o kɛlɛ la, walima lɔyɔrɔ ko. Jɔyɔrɔ ko. Lɔyɔrɔ walima jɔyɔrɔ, o bɛɛ ye kuma kelen ye. O tuma jɔyɔrɔ ko, walima e ni ne bɛ se ka kɛlɛ ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn faamu. Ɲɔgɔn faamubaliya. Awɔ, i komi kuranɛ yɛrɛ dɔsari y'o fɔ k'a fɔ ko mumini fila bɛ kɛlɛ. I b'a dɔn ko ni mumini fila kɛlɛla, a k'a lajɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ, ka tiɲɛtigi dɛmɛ, ka nkalontigi kɛlɛ f'a ka sɔn, f'a k'a yɛrɛ lasegin. O kɔrɔ ye ko ja mɔgɔ yɛrɛ fila bɛ se ka kɛlɛ ka sɔrɔ a ye mumini yɛrɛ ye. Nka an b'a mɛn dɔw da k'a fɔ ko non, ko n'i ye mɔgɔ fila kɛlɛlen ye k'o tɛ silamɛw ye. K'a sɔrɔ o fana kan ka faamu, n'a sɔrɔ kɛlɛ kun ni ɲɔgɔn faamubaliya don, n'i k'o tɛ silamɛ, o man ka fɔ dɛ. Nka n'a sɔrɔ fɛnko ni lɔyɔrɔ ko ninnu de sa, i bɛ se ka kuma o kan, mais kɛlɛ dɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn faamubaliya la. O tuma Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Cɛkɔrɔba, samiya donda fɛ, misaliya don, samiya donda fɛ, cɛkɔrɔba denkɛ b'a fɔ k'an ka bananku turu, denkɛ kelen b'a fɔ k'an k'a kɛ tiga ye, dɔw bɛ se k'a fɔ an k'a kɛ zɛrɛ yɛrɛ. Voilà, olu saba, olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ la, o ye o ye ɲɔgɔn faamubaliya de ye. Voilà, o tuma o la o ɲɔgɔn faamubaliya k'o de bɛ se ka kɛ. Mais o sigikan in kɔnɔ, walasa kisi ka kɛ, i b'a dɔn nin bɛɛ kun ye halisa kisi de ka kɛ, bɛn ka kɛ. Bɔ bɔ n'a kɛra wangara min na, ni kuma yɛrɛ sigikun ye wangara in bɛ hakilila min kan, hakilila in bɛ se ka baara cogo di, o kisi ka kɛ mɔgɔ faga ni fɛn ma. A jirala k'a fɔ Manden kɔnɔ yan bilen, kabini ka kɔrɔ, Mandenkaw, an b'aw tanu la k'a fɔ aw ka jo jo a tun bɛ sɔn ni fɛn minnu ye, n'o ye wulu ye ani fɛn kirikara ninnu, n'o a tun b'a sɔn n'o ye, ko bɛɛ ka da o ma dɛ. Josɔnfɛn la belebele ka kɛ wulu ye, kana tɛmɛ o kan dɛ. Donc o la karamɔgɔ, a bɛ fɔli min kɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ jo sɔn ni mɔgɔ ye, donc o tun tɛ k'an fɛ yan. Nkalon don, an fɛ yan o tun tɛ abada. Ayi, dalu t'a la. I bɛn'o dɔn mun na? I bɛn'o dɔn sigikan in kɔnɔ, sigikan kɔnɔ. Ko de ko n'a n'a mɛnna mɔgɔ da tun ko i ye mɔgɔ kolon, k'o de bɛ kolon, k'o de bɛ kɛ k'e ka jo sɔn, e b'i kun ci kaburudo la su kolo kɔrɔ. A kana ye kaburudo yɛrɛ la dɛ, kolo kɔrɔ dɔrɔn. N'a yɛrɛ k'a fɔ k'e kɔni ye kolo kɔrɔ de ye, k'o de bɛ kɛ k'e ka boli sɔn, kolo kɔrɔ. E bɛ minɛ k'i kun ci, k'i ka du ci, min ye boli la k'o fa, k'o ka du ci. Y'a dɔn saya fura ye saya ye dɛ, parce que hali n'i y'a ye Ala ko ko ka ni kɛ ni ye, a ko de ko b'a kisi ɲɔgɔn fa caman ma, bawo o fura de don. O tuma Mandenkaw, nin bɛɛ kun ye mun ye? Walasa sigi in bɛ kɛ ni sabati ye, sigi in bɛ kɛ ni jɔ ye. Ɔ, an n'u sigi kun yɛrɛ k'a fɔ an nana Wangaradugu, an bɔra bɔkolo min na, o bɔkolo in ye fɛn min dilan, o de ye nin ko ninnu dilan. I bɛ da buguso kɔnɔ, o ma mɛn, n mamuso y'a fɔ n ɲɛna, a ko n ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ sɔrɔla buguso de kɔnɔ a bolo. Buguso, i b'i kun bɔ karata wo fɛ. Ka waraw kasi ka mɛn, mais foyi tɛ se foyi ma. Basigi sabatilen don cogo min na, i y'a faamuya. O tuma n'a fɔra k'an nana bɔ o de kɔnɔ bi ka na anw ɲɛ kɔnɔ, tuma o tuma i b'a mɛn de ko dɔ ye dɔ fa. Tuma o tuma i b'a mɛn ko dɔ ye dɔ fa. I bɛ mun ye? Wɔyɔ, bɛnbaliya. I bɛ mun ye? Futinɛ. I b'o de y'an bolo. O tuma sigili in laɲini na, ne hakili la, kun ye an k'an ka danbe in lajɛ, ka bɔkolo in lajɛ, bɔkolo min ni n y'a f'i ɲɛna yan, bɔkolo min ye a ka ɲɛnamaya dilan. Ni yɛrɛkolo nana, yɛrɛkolo wele sera a ma don min na, yɛrɛkolo sinna k'a ka minɛn kolen sɔrɔ ka sin ka da kɔnɔ, hali a ma ko ka sanango yɛrɛ. Yɛrɛkolo diinɛ nana anw fɛ yan, ale sinna ka bila anw ka maaya kɔnɔ pewu ka tunu. A tununa anw ta de kɔnɔ. Awɔ, i b'o dɔn mun fɛ? N ko i ma, n ko muso alamadi bɛ yen k'a fɔ an ye nin fɛn di Ala ma, n ye nin di Ala ma, n ye nakɔw di, n ye sow di, n ye baganw di. Nka sungurun muso k'a ta k'a di cɛkɔrɔba san 60, 70 ma, kuranɛ b'a kɛrɛ la dɔrɔn, walan kelen b'a bolo. Sabu i ma mobili y'a bolo, i ma avion y'a bolo, fo kuranɛ ni sɛbɛnnikɛ walan b'a bolo dɔrɔn. A nana jigin aw ka dugu la, i t'a bɔ dugu dɔn, i t'a siya dɔn, ko karamɔgɔ don dɔrɔn. A taatɔlama k'a bonya k'i denmuso sungurun falen ta ka d'a ma. I yɛrɛ dɔn. Ni farafinna tɛ. I ye nin mɛn fɔlɔ? K'a d'a ma, ka tila k'a furunafolo d'a ma, den ma, ko taa, ne y'i di nin ma. Ka tila ka da a la fana ko layidu b'a la, ko n y'a don i sogo ni golo cɛ, a ye taa. Olu dɔw bɛ taa fo san 30, san 20 ni kɔ, u bɛ sɔrɔ, u t'u kibaruya sɔrɔ, u bɛ sɔrɔ ka segin, walima olu denw de bɛ segin ka so ɲini ko di. O la i b'a dɔn, tuma dɔ la, hali balimaya ko la, anw bɛ a sama ka taa bolo min kɔnɔ, silamɛya b'a yɛrɛ tunu a kɔnɔ pewu. Silamɛya bɛ fɛn minnu fɔ ka dan mas, i b'a dɔn, kabini fa fancinin mana daminɛ dɔrɔn, baara daminɛna arabu bolo. Mais anw fɛ yan, aa, o tɛ foyi y'a la. Hali fa fancinin terikɛ, o y'i fa ye. Ɔ, o tuma o kɔrɔ ye anw ka mɔgɔ, wala anw ka mɔgɔya. I fancinin, hali o terikɛ, o y'i fa ye. Hali ni kunkolo wulila, i tɛ sɔn ka k'i fa tɛ. I ba b'a dɔn i fa don, bɛɛ b'a dɔn i fa don. O tuma anw fɛ yan, an bɛ wangaraya min kɔnɔ, laɲini yɛrɛ kɔrɔ de ye an ka se ka wangaraya in faamu, k'an bɔra bɔkolo min na, an kana fili n'an y'a bila an tɔgɔ ye ko bolokolon. I y'a faamuya? O la, ni an y'a fɔ ko jɔ bi ma, an ye hali arabu karamɔgɔ sɔrɔ o la minnu b'a fɔ k'u b'an kɛlɛ, ko ka mankan wuli an na, k'an man k'o fɔ. Ko parce que ko ni salamu kɔrɔ, ko ni salamu tɛ kelen. An ka salamu de fɔ. Ko salamu de kan ka fɔ, ko bawo ko salamu, ko a dira an fa Adamu ma, k'a dira Ibrahim ma, ko a nana di Muhamadu ma, ko salamu kɔni, ko o man ka fɔ foyi la. An yɛrɛ y'a fɔ a karamɔgɔ dɔw ye, n k'u ka sabali. Ala yɛrɛ ye kelen ye, o fɔra kuranɛ kɔnɔ, kuma tɛ u ka salamu fɔli ma. Ne hakili la, salamu kɔni, mɔgɔ kan ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, o kan ka fɔ. Bon, ni a ma fɔ an ɲɛ, komi Ala yɛrɛ ye sira bɔ an ɲɛ o la kaban, k'a fɔ ale ye ciden o ciden ci, a y'a bɛɛ ci a ka mɔgɔw ka kan na. Mɔgɔ yɛrɛ, anw yɛrɛ tun b'a dɔn nin kuma in kun ye mun ye yɛrɛ. Donc ni salamu kun tora ten ka taa, an tiɲɛna an kɔni kun tɛna a kɔrɔ yɛrɛ. An b'a mɛn ten dɔrɔn, i b'a fɔ kuma bɛ ka fɔ ten, nka laɲini min b'a la, f'o de ka dɔn. I komi n ye marifa ko f'i ye cogo min na, marifa dɔnni, e ɲɛ b'a la dɔrɔn k'a bɛ maa fa, mais maa min y'a kisɛ n'a golonin n'a fɛn ninnu bɛɛ fɛn kɛ k'a dɔn k'a fɛn, o de b'a dɔn. O tuma diinɛ fana, n'a bɛ fɔ i ye, ni a nana i ka kan kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ i ye kan na, i bɛ faamuyaba de sɔrɔ o la, i bɛ Ala yɛrɛ ye o la paparapa. Voilà. O tuma o la, o jɔ kelen, n'o ye an yɛrɛ nakun ye, n'o ye an yɛrɛ ye, n'o y'an danbe ye ka kɔrɔ, n'an ka danbe tɛ tiɲɛni ye fiyewu, k'a fɔ ni tiɲɛnikɛla yera k'a fɔ e bɛ sɔn ma de ye sabu kun ye balanako de ye, o de kɛra sɔn ye. K'a fɔ i sɔn, i sɔn, o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. I mana y'o la dɔrɔn, mɔ e o ye kabako de ye quoi. E bɛ sɔn ma de ye, i bɛ sɔn ma dɛ, o de ye sɔn yɛrɛ ye. E sɔn de ye nin ye, o kɔrɔ ye e bɛ sɔn ma wa. E man kan n'o yɛrɛ de minɛ. I bɔra bɔkolo min na, n'i nakun ni fɛn min man ka kɛ dɛ, o de y'i filɛ k'o kɛ, o de ye e Tarawele den tɔ. E bɛ sɔn, e bɛ sɔn ma. I y'a faamuya? O tuma sɔn yɛrɛ de y'o ye. O tuma ne kɔni bolo, laɲini yɛrɛ bɛɛ, karamɔgɔ Adama, an ka jɔ in, an ka danbe in, an ka wangaranko in, an kana tɔw ka bin an kɔ. I bɛ ka danbe, danbe, danbe fɔ. Danbe ko in, tiɲɛ don, an ka kumakɔrɔba don dɛ, mais kɔrɔ bɛ danbe in na wa? Ee, danbe yɛrɛ yɛrɛ kɔrɔ bɛ kɛnɛ de kan. A cogo di? Bɛɛ b'a dɔn kɔni, i b'a dɔn an ka kumadɔnnaw ani an ka mɔgɔkɔrɔbaw, u ye danbe ta k'a bila minɛn fila kɔnɔ, mais minɛn fila in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kelen na, a bɛɛ ye laɲini kelen ye. N'i ko ko dan, taa kaba dan, taa malo dan, taa jaba dan, walima taa tiga dan, a bɛ dan, o tɛ? Sabu n'i ye kaba dan, ale tɛ se ka falen k'a kɛ ɲɔ sɔ ye. Ahɔ, ɔ i bɛ t'o da ben min fana kɔnɔ dɛ, o de ye foro kɛnɛ ye. Sira minnu fɛ. Awɔ, anw danbe, an danbe, o kɔrɔ ye ko an bɛ taa danni, an bɔra bɔkolo min na, olu dannen dɛ, o ben n'an b'o b'o aran min na, anw fana b'o ben de la. Et puis an bɛ falen fana ka k'olu ɲɔgɔn de. Awɔ, i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, o de don. N'i ye tigaforo tɛnɛ don o don, anw de bɛ k'an ta bila koyi, ɲɛna Ala m'a ta bila o, Ala ma kelen yɛlɛma. N'i ye tiga dan, tiga de bɛ falen. Ɔ an fana danbe in fana, n'an y'a faamu k'an b'an disi gosi n'a ye, an kana sɔn ka bɔ benbaw ka bolo in kan, bawo a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dunuya kɔnɔ quoi, k'a fɔ dunuya mɔgɔ min bɛ anw cogoya la, ne yɛrɛ kɔni m'a ye fiyewu. Wulu ye wala la. K'a fɔ diɲɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ anw ka nin cogoya in na ɲɛnamaya la. Dɔw couleur mana dɔrɔn, an bɛ sin k'o ta. Bi de an kɛra o ye, ɲɔntɛ an kun bɛ danbe min na fɔlɔ, k'a fɔ ko diɲɛ mɔgɔ dɔ b'o cogoya la, o tɛ yen. Ɔ nka bi fana, an fana filɛ, i yɛrɛ ye min fɔ, wulu wala y'i la ten, i t'a dɔn an bɔra sanfɛ bi wa, a kɛra dugumata de ye wa, bɔra fan min wa, i t'o dɔn bilen. Anw bɛ ten bi, diɲɛ maa fana tɛ ten. Yala nin kɛra kɔlɔlɔ ye dɛ, ka sanfɛ mɔgɔ bɔ sanfɛya la ka n'o kɛ dugumana pɔpɔrɔpɔ ye fo dan kɔkɔsi la. Maa min tun bɛ fo san kule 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 la, o nana bila dan kɔkɔsi la duguma, foyi t'a kɔfɛ, kɔkɔsi foyi tɛ yen. Anw ta in kɛra o de ye bi. Ni fɛn min wulila, o de bɛ yen. An yɛrɛ t'a dɔn an kan ka taa yɔrɔ min, disigosi cogo t'an na, k'a sɔrɔ an tun kan k'a faamu an bɔra bɔkolo min na, o de ye disigosi ta ɲuman ɲuman ye. I y'a faamuya? Ne hakili la, karamɔgɔ, ni a bɛ faamu. Ayiwa, Sirifula Jakan filɛbagaw, foli bɛ kɛ karamɔgɔ Mamadu Fofana Bakɔrɔba ye hali bi, k'a fɔ ko an bɛ to nin ko in kɔnɔna na sisan. A ko mɔgɔw fana bɛ kanko kuma fɔ kuma bɛɛ. Ɔ i ye sinsin danbe ko in fɔ tan, yala kanko fana b'a la wa? Ee non, karamɔgɔ, i ka ɲininkali ɲɛna tiɲɛ na. Aw ye karamɔgɔ ye, anw ye kalandenw ye, a bɛ to ka hakili labila. Bon, n bɛ min f'i ɲɛna, n'i y'a mɛn a bɛ fɔ bagan ma ko dantan, da b'a kun, a bɛ dumuni kɛ, a bɛ ji min tari, a bɛ balo ni mun ye? Da b'a la. Nka an ka mɔgɔw k'a ma dantan mun na? Ko nin ye dantanfɛn ye. K'a sɔrɔ hali a bɛ mankan bɔ. A bɛ mankan bɔ, u b'a kasikan mɛn, u bɛ dumuni d'a ma. N'a da banana, u b'a furakɛ yɛrɛ. Misaliya, wulu, hali wulu yɛrɛ, ni min man d'a ye, a b'o fɔ, a b'a fɔ. Voilà, u b'a dɔn da b'a kun yɛrɛ, mais u k'u ma ko dantanw. Bawo mun na? Anw tɛ k'olu de ka kuma mɛn. Anw yɛrɛ bɛ ka min fɔ an yɛrɛ ma, a bɛ se ka kɛ wulu ninnu yɛrɛ fana bɛ k'a fɔ anw fana ma ko dantanw koyi. I y'a mɛn wa? Bon, anw fana minnu bɛ yen n'an kan ka ɲɔgɔn ka kuma mɛn, ka kuma ni ɲɔgɔn ye, n'o de ye hadamadenya yɛrɛ ye. N'i y'a mɛn hadamaden, ani kan de don. N'i y'a mɛn kan fana, i n'i ka kan de don, wali ta tɛ. Dɔfɔ bɛɛ y'o jira an na kɛnɛ kan, k'a ye diɲɛ jamana tɛ yen, diɲɛ siya tɛ yen min sera ka se ka ɲɛ, min sera k'a ka maaya kɛ, o to yen yɛrɛ. Ala yɛrɛ ko k'ale ale ka diinɛ o yɛrɛ de tɛ, o ma ɲɛ fo i ka kan. Bawo munna a y'a fɔ an ye Ibrahim fɔlɔ la k'a fɔ ko ale ye kira bɛɛ ci a fa kan na? O fɔ kun anw ye o a a tilala tuguni, a tilala tuguni k'a fɔ ko an ka kan ninnu bɔ ɲɔgɔn ma ye ale ka masaya dalilu dɔ de ye. A o tuma fo k'a dɔn ni kan tɛ yen, a bɛ komi n'a fɔ dantanw de y'an ye. Awɔ. Karamɔgɔ, wala donc anw fana, anw bɛ ka minnu fana ka kan fɔ, olu kana fɔ an ma ko dantan ye wa? Olu b'o fɔ wa. Baganw yɛrɛ, an bɛ bila o minɛn fasuguya de kɔnɔ koyi. A bɛ hakɛ to an ɲɛ koyi, n bɛ yafa ɲini jama fɛ ni kan tɛ yen. Ɔ yadɔ, n'i y'a ye hali an bɛna sigi ka kumaw ni fɛnw kɛ, a bɛ kɛ kan de la. Ni kan tɛ yen, a tɛ yen. O tuma kan foyi tɛ se ka ɲɛ n'o tɛ hadamadenya la. O de kama kabini a tɛ kan mɛn, kabini a tɛ kan dɔn k'a fɔ, a bɛ fɔ a ye ni depuis ni den fitinin bamuna kɔnɔ, kabini a kalo fɔlɔ, kuma bɛ daminɛ a fɛ dɔɔni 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 fo ka n'a kɛ ka kan faamu. O tuma kan fɛn bɛɛ lajɛlen sogolola min kan, a n'a bɛɛ kɛra min kan, o de ye wangaran ye, o de ye kan yɛrɛ ye. O de kama an y'a f'i ye n ko wa kanda minnu taara kandali ko la, bɔ o ye kan de ye min dɔnna. O tuma kan in Foyi tɛ se ka taa n'o tɛ. Kan kɔni, a bɛɛ sogolen bɛ kan de kan. O tuma, o de kama mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu kan na. O de kama kan na, hali n'i ye nɛgɛ dilan, nɛgɛ n'i y'a dilan, i n'a fɔ an ka kɔnso ninnu ni an ka popo ninnu ni fɛnw, a bɛɛ, fɛnw bɛɛ de sɛbɛn don a kan. Nin yɔrɔ in bɛ kuma, nin yɔrɔ in, min bɛ min fɔ, bɛɛ bi a bɛɛ ta bi. N'i bɛ hali sira kan fafala ninnu, a bɛɛ bɛ kuma de la. Hali an ka bitigida, an bɛ sɛbɛnni minnu kɛ, n'an y'a kɛ ten dɔrɔn k'a bila, mɔgɔ b'a dɔn wa? Fɛn dɔ de bɛ sɛbɛn a kan, n'o ye kan ye. Ɔ, kan fana bɛ sɛbɛn ni sɛbɛnni de fana ye. Kan fana tɛ se ka taa ka sabati ka ɲɛ bi bi tile in na, fo a ni sɛbɛnni fana de ka taa. O kɔrɔ ye, kan o kan, fo a sɛbɛnni de ka kɛ. Fo a n'a ka sɛbɛnni de ka taa. Ɔ, komi an yɛrɛ bilama ye, bɛɛ ɲɛ bɛ diɲɛ la, ni diɲɛ maa tɔw bɛ ka kan minɛ cogo min na, jamana minnu taara ɲɛ, u bɛ k'a minɛ cogo min na, e yɛrɛ k'o lajɛ. N'i ye Mali kudɛ furubɛn lajɛ, a bɛ taa, a ka jan, a ka ca 200,000 dɔɔni ɲɔgɔn na. I y'a faamuya? Ɔ, n'i y'a lajɛ, anw ka bon ni Europe jamana dɔw fara faralen ɲɔgɔn kan, nka olu, u ka kantigiw bɛ fara ɲɔgɔn kan. Or que fɛn b'u bolo bi, sengoloya b'u bolo. I bɛ kuma i ka kan na, kan wɛrɛ b'a mɛn. Nka masa min y'Ala ye, u tɛ sɔn abada k'a fɔ nin ye anglais jɔlen ye, k'o ka français fɔ ko parce que k'an ko k'an ka na k'an ka bɛn. U t'o fɔ, u t'o kɛ abada. Bɛnsi ni teriya si t'o la, k'a fɔ olu ka kantigi dɔ de ka t'i jɔ k'a ka belenna kalan mɔgɔ wɛrɛ ta kan na. A dun b'a dɔn kan don wa, a bɛ mɛn wa. U yɛrɛ ye sengolaw dilan ka bila ɲɔgɔn ma minnu bɛ se ka kuma lase, nka a t'o kɛ abada. O kɔrɔ de ye ko kan, n'a fɔra kan, mɔgɔ de ko don. N'a fɔra mɔgɔ fana, min bɛ kan min fɔ, o de b'o kan ta, o de b'o sɛbɛnni ta, o de b'o baara fana kɛ. Ko in bɛɛ dulon b'o de la. Ɲɛ cogo de tɛ yen ni kan in kun tɛ, karamɔgɔ Adama. Wa adamaden yɛrɛ ka adamadenya dafali, a tɛ se ka ɲɛ abada ni kan in tɛ. O de kama, hali n'i y'a jateminɛ, karamɔgɔ Adama, k'a fɔ tiɲɛ don, Ala ma cidenw bila ka na k'o kana kuma mɔgɔ fɛ ni boboya ye. A bɛna kuma ni mɔgɔ de ye, ka kuma walasa u k'a mɛn ka se k'a kɛ. I y'a faamu wa? Mɔgɔw yɛrɛ fana, u bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye de walasa u ka se ka bɔ ɲɔgɔn kalama, ka se ka ɲɔgɔn faamu, ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Kan de b'o kɛ. O tuma, a tɛ se ka ɲɛ ni kan tɛ, karamɔgɔ. Ayiwa, karamɔgɔ Bakɔrɔba Fofana, Mamadu Fofana, n'u b'a wele ko Bakɔrɔba, ale de bɛ Nko ka lase kɛnɛ kan Sirifula Jakanso la. Karamɔgɔ, sisan an bɛ se k'a fɔ, welekan laban min b'i bolo ka fɔ nin wangaransiya in ye, welekan laban? Aa, ayiwa, tubarikala, o diyara n ye. An bɛ min kɔni fɔ, tiɲɛ don, adamaden, nɛɛma o nɛɛma ni Ala y'a k'i ye, a bɛ t'i ɲininka i ka nɛɛma la. Nɛɛma o nɛɛma ni Ala taala y'a kɛ adamaden ye, a bɛ t'i ɲininka la. O tuma, wangaran, a bɔra bɔkolo min na, o ye nɛɛma dɔ ye. Wangaran bɛna taa ɲininka o la. Wangaran bɔnsɔn fana, n'o y'anw, n'o de y'a ko don, an fana minnu fana bɔra an na, dilali kɛra ka ɲɛ ka bila k'an kɔnɔ. Bon, an fana kan ka dilali de kɛ ka ɲɛ ka bila k'olu kɔnɔ. N'o ma kɛ fana, o nɛɛma min fana bɛ yen, an bɛna taa ɲininka o la. O tuma, ne kɔni bɛ min fɔ wangaran ye, n'o ye wangaran bɔnsɔn ye, ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn lafasa ni ɲɔgɔn kanu ni jogo bɛrɛ minnu tun b'an bolo yan, n'an bɛ se ka wari o wari, wuluma o wuluma don o la, wuluma de ye miliyari. Miliyari, n'an bɛ se k'o don o la, an k'o dilan fɔlɔ. Sinon n'o ma ɲɛ, an ka hadamadenya in dilan. N'o ma dilan, foyi tɛ yen. Misali surunun yan, i b'a ye dɔrɔn, i bɛ mɔgɔ dɔ ye, a bɛ su kɛ kɔngɔ la, ka tile kɛ kɔngɔ la, ka nafolo ɲini ɲini cogo bɛɛ la, ka nafoloba sɔrɔ, ka sangaso camanba jɔ. Mais ni kɔ in ma dilan, a bɛ taa don min na, o dugujɛ, sani ka se san kelen ma, o b'a bɛɛ cɛn cɛn, ka sɔrɔ fa ye ko bɛɛ kɛ. Nka mais mɔgɔ dɔ bɛ yen, foyi foyi tɛ yen, nka a ye kɔ dilan, a bɛ sa don min, a bɛ sabati. O tuma, i y'o ye cogo min na, jamana ko bɛ ten. O tuma, an yɛrɛ ka wangaranko, fɛn min b'a a fɛn, an k'a lajɛ adamadenya dilanni cogo min ye, an b'o de lajɛ ka segin o ma, karamɔgɔ. N'o bɛ dilan ni wuluma fɛn o fɛn, an k'o de labɛn, o de ka fisa wa. An dun bɔra bɔkolo min na, o de y'o ye wa, o de ye ɲɛtakun ye, o de ye sabati ye. An danbɛ min na, o wangaranko nin fana du faamu a n'a teliya a n'a kodɔn, o bɛ sɔrɔ fan jumɛn? An b'a fɔ a tɛ sɔrɔ yɔrɔ tɔw la dɛ. An k'a lajɛ, an ka segin an ka kan in ma. Bon, n'i y'ale kalan, kalan ale bɛ kodɔn sira de tigɛ ka taa. Ni kodɔn bɛ yen, kalan de bɛ sira bɔ ka taa n'a ye. Kodɔn ni kalan tɛ kelen. Kalan de bɛ kodɔn sira bɔ, walima n'a ka di ye, kodɔn ka yɛlɛnkanfɛn de ye kalan ye. I y'a faamu? Sabu sisan n'a fɔra an ka taa Segu, min bɛ taa sen na ani min ye mobili sɔrɔ, mobilitigi bɛ kun ye. Wala, i y'o ye cogo min na dɛ, ɔ kalan fana bɛ kodɔn de dɛmɛ ten. O tuma an k'a lajɛ, wangaran bɔnsɔn, an k'a lajɛ an bɛ se ka segin kan in ma cogo di k'a kalan, an bɛ se ka da an yɛrɛ la cogo di k'an ka yɛrɛ dɔn in kuma k'a sabati. An bɛ yafa ɲini jama fɛ koyi, a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ aa ne ma kalan ko an ko non, ko t'a yɛrɛ dɔn. Ayi, o tɛ. Laɲini ye mun ye? N'i ko mɔgɔw kɔni ka jɛ ka bɔ ɲɔgɔn kalama, ka bɔ ka ɲɔgɔn ka ko faamu, ka se ka tɛmɛ sira kelen fɛ, f'a ka jɛ ka bɔ da kelen de fɛ. O de bɛ fisaya ko la. Bon, da kelen dun ta ɲuman ye mun ye? Tɔw tɛmɛna min fɛ, komi an ɲɛ bɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw la, olu tɛmɛna min fɛ, n'an fana y'o sira lajɛ ka tɛmɛ, o de ka fisa an ma k'an bɛ sira kura bɔ. A ka gɛlɛn an ka sira ye o la. I Fofana, n ko kafajula min bɛ arayida la, karamɔgɔ Mamadu Fofana ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bakɔrɔba, ale de tun ye an ka kɛnɛ maa welelen ye bi. An bɛ a fo ni k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye folikan laban. Ayiwa, folikan laban, karamɔgɔ, hali bi o sa, an ye kuma kelen min fɔ, o kuma kelen de don. Waleɲuman a ma to talo so, a ma to zo so ko so wara ni tiɲɛ, a ma to fɛntigi so ko zo wara ni tiɲɛ. An y'a fɔ n ko tele sababu, an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sara. O kɔfɛ, ka hali bi ka wele laban min bila k'a fɔ an balimaw ye, hali bi o sa, an ka hakili to an ka kɛta n'an ka fɔta ni an ka baara la, an k'an ka danbe lajɛ. Ala ma mɛn anw denmisɛnnin ma, tiga tiga tun b'a yɛrɛ feere tabali la. Tiga tiga dɛ, i bɛ bɔ dɔrɔn, i bɛ taa duuru bila ka dɔrɔmɛ, i bɛ taa 10 bila ka duuru ta tabali kɔrɔ ka tiga sara cɛ ka taa n'i yɛrɛ ye. Bon, n'a fɔra ko o de jamana k'o nana laban bi, u b'i ka so sɔgɔ ka da sɔgɔ i da la, u bɛ t'o kari ka don i kan k'i kun ci k'i ta ta. N'a fɔra ko anw bɔra o bɔkolo la, an bɛ wele min bila, an b'a fɔ an lamɛnbaaw ye, kuma in laɲini de ye nin ye: an ka segin o danbe in na, o de hɛrɛ ka bon, o de bɛ jɔ sabati, o de ye salamu yɛrɛ. O kuma, karamɔgɔ, ni an ka kuma la. I ni jɔ. O tuma an filɛbagaw, aw fana ni jɔ. Ala ka tuma wɛrɛ yira an na ani n ko karamɔgɔ wɛrɛ. An b'a fɔ ko aw ni jɔ, ma ka jɔ sabati k'a to a ma. Aw ni ce.